Sɔgɔma o sɔgɔma daraka dunnen kɔ Segu Sumano bɛ fɛn fɔlɔ min kɛ o ye hypertension fura tali ye. Ni cɛkɔrɔba san 90 jagoara ka dɔ bɔ kɔgɔ dunta la o bana in kosɔn, wa a ka dudenw yɛrɛ fana olu tugura kɔ o latigɛ waleyali la. Oui, on a min dit, parce que depuis 2016, je suis en consultation là-bas. Ils ont mis régime peu salé. C'est-à-dire Korobeletekala. Donc, comme famille, donc, je suis en baie sur le régime Korobeletekanga Soumana tout. Donc, ni même pas faire donner gata là, comme ni ne sort, ou ta focus sort. Donc, Korobeletekanga Soumana, on est à ce régime. Segu Sumano ye kunadiya dɔ sɔrɔ mun ma don maa caman garisigɛ la. Sabula cɛkɔrɔba in porokotola ka bɔ AVC bolo, wa a hakili bɛ o don na i n'a fɔ kunu. Si kɔrɔbayara tuma min tension commence à monter dɔɔni f'a laban nana kɛ hypertension ye. Mais hypertension ne ma juguya kosɛbɛ. C'est en 2016 que j'ai été hospitalisé au point G. Parce que j'ai risqué de faire un AVC. Ntara, oui, consultation que le médecin m'a demandé qu'est-ce qu'il avait mis pour un global. Avec des questions posées. À quoi pourtant, n'y avait mis na et tout le monde se comment parce que ça va pas. Hypertension ye bana ye mun bɛ tiɲɛni kɛ dogo la. Sabula OMS diɲɛ kɛnɛyako tɔnba yɛrɛ ka fɔ la, hypertension n'a bɛ wele ko tension o banabaatɔ fanba si t'a kalama k'a fɔ ko bana in bɛ olu la. A kunnafoni goman bɛ bali ka cun u kan don dɔ. Ami Traoré fana ta kɛra ten. Don min ale dara dɔgɔtɔrɔso la hypertension ko la, o kɛra sirankunba ye. Don kelen sɔgɔmada fɛ n tilenna n kunkolo bɛ n dimi. N kunkolo bɛ n dimi n tor'o la ten. N ma taa dɔgɔtɔrɔso la kɔni nka n nana paracetamol ta n datɔ. N bɛna hati wagati min na n y'a sɔrɔ n da jɛngɛnna ka taa kɛrɛfɛ. U k'an cɛ ka taa sisan dɔgɔtɔrɔso clinique Awa la. Olu ka sɔrɔ ka furaw kɛ n na. N ye n ka tension sɔrɔ cogo dɔ de fɛ. Siranya kɔni na mɔgɔ jara dɔgɔtɔrɔso la fɛn min na i bɛ siran kɔni. A taamasiyɛn yɛrɛ la u ye n bila régime na n tɛ kɔgɔ dun n tɛ kɔgɔ dun sufɛ n t'a dun tile fɛ n tɛ kɔgɔ dun yɛrɛ. N ye mun k'o la n bɛ ka taa kalo 4 ninnu na n tɛ kɔgɔ dun. Kɔfɛ u tila ka na n bila tile fɛ la n t'a dun sufɛ. Walasa ka se ka maa caman dɛmɛ u ka se ka kunnafoni sɔrɔ tension kun kan, jɛkulu tension tɔn ale bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛnɛw sigi sen kan Bamako sigida 6nan dɔgɔtɔrɔso dɔw la. Sheikh Doumbia ye Korofina dɔgɔtɔrɔso mɔgɔkɔrɔba ladayɔrɔ ɲɛmaa ye. Ale b'a ɲɛfɔ ko nin sɛgɛsɛgɛli ye maa caman dɛmɛ k'u ka tension lakodɔn. Jamana in kɔnɔ bi tension kɛn bɛ gɛlɛyaba de ye mɔgɔw kan. N'i y'a lajɛ anw yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ yan ne tɛ tile bɔ ka bin ne ma ɲɔgɔnna 3, 4, 5 sɔrɔ. A caman bɛ yen u tɛ boli ka na k'u nana tension kama. U tɛ na o la dɛ. U bɛ na bana wɛrɛ de la. O bana wɛrɛ senkɔrɔ tension bɛ taa ye u la. O kɔrɔ ye mun ye? I bɛna dɔn don min ko tension de don o b'a sɔrɔ a ye kɔlɔlɔ de s'i ma ka ban. Nka mun bɛ se k'o fana bali o de y'an ka to k'an ka tension lajɛ. Kalo kɔnɔ siɲɛ kelen adamaden bɛɛ kan k'i ka tension lajɛ ka daminɛ san 18 ka yɛlɛ. O de kɔnɔna na tension kɔlɔlɔ o bɛ se ka kunbɛn yan'a ka s'i ma. Ko in ka ca mɔgɔkɔrɔba kunda mɛ bi an bɛ ka ye denmisɛnnin kunda. Denmisɛnninw don nka u ka tension yɛlɛlen don u yɛrɛ t'a kalama. Mais bi an kɛlen ka nin lajɛ bi an sera ka ladilikan di olu ma u sera ka faamuyali sɔrɔ cogo min na kɔlɔlɔma tɛna se olu kɔni ma. Hypertension ni an b'a wele an fɛ yan sa ko tension ale taamasiyɛn dɔ ye kunkolodimi gɛlɛnni ka far'o kan fiɲɛ sama o bɛ se ka gɛlɛya fana a tigilamaa kan. Ni taamasiyɛn n'a ɲɔgɔnna caman olu kan ka maaw lasɔmi ka u kunda dɔgɔtɔrɔw kan. Nka ni sɛgɛsɛgɛli kɛnɛ minnu bɛ sigi dɔgɔtɔrɔsow la olu ye cogoya ye maa caman fɛ i n'a fɔ Kumanba Samake ka se k'u ka tension tako fɔlɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ. Ne tension tako fɔlɔ yɛrɛ ye nin. Ne nana n ye furakɛli la n ye tension lajɛ basi ma kɛ tension na. Tension tɔ fanbaw olu ye maakɔrɔbaw ye ani u caman yɛrɛ fana bɛ retraite la. O yɛrɛ kosɔn fura sanni wari o ye degunba ye hypertension banabagatɔ caman kan. Fura sɔngɔ ka gɛlɛn.
Nga tension fura première an go sa wa woro. Anana se wakati an ma sa wa nani. Sisan an b'a sa wa fila ani kɛmɛ wɔɔrɔ wa joli. An b'a sa o la. Yɔrɔ kɔni a da ka gɛlɛn. An b'o de kan. Don o don kisɛ kelen kelen. Don o don kisɛ kelen kelen. An b'o de kan sisan. O yɛrɛ de kosɔn tension tɔnw ka jɛkulu olu bɛ welekan bɔ k'a lase jamana marabaaw ma. Jɛkulu in ɲɛmadankan Satigi Sangare ale b'a kanbɔ k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka kan ka tigɛ joona waasa jamana marabaaw olu ka se ka tension banabaatɔw ka furaw olu sɔngɔ jigin kosɛbɛ. N'i y'a ye tension yɛrɛ bɛ ka fagali a barika ka bon tension bɛ ne yɛrɛ la tension bɛɛ b'a dɔn tension fura wari ka ca donc o de kɔlɔlɔ bɛ an kan donc an b'a ɲini gouvernement fɛ gouvernement kɛ tension ko ta sɛbɛ la fura bɛ se sɔgɔsɔgɔnijɛ ninnu olu ka fura bɛ di subventionné cogo min ka fura d'u ma fu tension tɔw fɛnɛ ka fura d'u ma fu pour que kɔlɔlɔ kɛ dɔgɔya. An ka kan k'an janto hypertension la sabula bana don mun bɛ tiɲɛni kɛ gundo la waasa k'an yɛrɛ tanga ko ɲuman an ka kan ka farikolo ɲɛnajɛ matarafa ani fana k'an janto an ka dumuni kɛtaw la u kɔgɔ o fana kana caya. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako.